بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على موصوف بالكرم والجود. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام ملك الله واحد لا قهر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تلبينا لغبو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أو فلين قن إسلام يا فلين هنا فلين سنجي يا فلين بالما يا فلين أنا جد ما فلين فلين من دمك كان واتي بلا جدنا سكوني كلفة كوني ولا فكوني سقما كتة فلين منا فلين من كرنجرلين لو كادي الجنا كنا دوما فلين هنا فلين أمي أو فنو يدانت فلين منا bari amu ya akabaro blaka sigi telepinali lagale kamani watin na kafokoni special ramadan damina ne ambaw fo dante foli mina bari mabe fo yere ci yere ka ko nyumana bi anke maka weli bla kramgo baflama masha Allah a koneti na ke basi min na mina dese amina kuma seme an kramgo folo mina ode ustaz bagaygo e chama ba doni haidra ka bagaygo de insha Allah ka bo katika fe bagaygo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bago ika foli ga telepinal laga bawla anga soroka ingali bisamza tengla insha Allah. Alhamdulillah. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim taslima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ya ikhwatal iman. Ambi telepinal la membaw ani laje bawo ambi belaje le fo ka be wala imando adama jibo ka refo teleson yere barak bawo ka damne anye mo bayre la fo jigi duguma nana ambe akne glen belaje le fo ka wala imando ku barka dane sangayna aywa o foli ko fe ustaz bayo bi nyini ngale mimbe ambolo yasa ika ambo o flila o te dore ambe kalo belebele mina no ye sungalo ye amena o nyini ngali boli sungalo buna kunka o te dore sun mumbe ni mamin e aka sun juru sara sun juru bi mamina na ye sun juru sara ajuru sara li baraji te ay o ye majumen jumende ustaz bayo. Alhamdulillah usay adama ya fo chugumna abete sabo sungalo era min flaniye fen krenkrenen ni alaje alabe o defo ka fo ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum allakum tattaquna ni dalba musaka makandi wallahi ka fo aw dangania bawo ni o ye mu'minun ko ye ka fo sundo sebena aw kan ina fo a sebena manton do ka ko aw ye chuko mina a wajibi yara aw yere ka o chuko kelena wa o damate ako soyire ni ataka laje soyin dabora fe min gama ne ala fe ka yesin ga joma ko de lala anasrani alaye o de lala anasrani alaye lala kom tatakum o ne o kuma kan laje o bayira ka fo sunye wajibi islamé chema ni musulman beka tanke e balku yalendu o kuma na sunye wajibi e kan o la o kofe e kan yin ngali bi inshallah comme sun babu kacha o me bi ay min krangrane ala ka je inshallah o ala kira ka kuma de sallallahu ta'ala alaihi wasallam so ala kira ko te kshin ma bama ka fo jama kulu durube sumba tawla ko olute fosi soro u ka suna fo na kira ko la mine ani min wala mine ani mo ba fole minge ka fo karsa suna ni o te kuti fosi soro u ka suna
o kɔrɔ ye bi kuma inshallah a bɛna boli sun tiɲɛfɛn bonda sabanan de la parce que n'i ye sun yɛrɛ tiɲɛfɛnw lajɛ a bɛ taa bonda 3 jate de la Allahu akbar sun tiɲɛcogo dɔw bɛ yen n'a tiɲɛna i bolo o la ɲinan bolo ma o bɛ sara ni a don ye sunkalo kɔfɛ a tiɲɛcogo dɔw yɛrɛ bɛ yen dabɔnkama sira kan o bɛ taa wolo kafara de la i bɛ kafara bɔ tiɲɛcogo sabanan dilancogo de tɛ o la alakira ye a fɔ cogo min na kisi ni nɛɛma b'a ma sallallahu alaihi wa sallam o la inshallah an bɛna don o de kɔnɔna na hakili la i ka ɲininkali ɲɛsinnen don ale de ma wala alakira ye o de fɔ sallallahu alaihi wa sallam ka fɔ sunbatɔ minnu bɛ yen ni a y'a to sunna ni ka kuma jugu fɔ ani ka nkalon tigɛ ko i k'a dɔn ko o sunbatɔ masina ye o ka sun tiɲɛna pewu wa hali n'a y'a juru sara i k'a dɔn ko ala mɔgɔ si tɛ a la ni dun ye nin fɛn fila in yɛrɛ lajɛ kuma jugu fɔ kuma min na alakira ye nin fɔ kisi ni nɛɛma b'a ma u y'a ɲininka sahabaw y'a ɲininka ko yala kuma jugu yɛrɛ ye mun ye alakira ko kuma jugu o tɛ ɲini yɔrɔ jan koyi k'i k'a ɲɛsin i yɛrɛ la kuma min bɛ yen ni a fɔra e ma n'a bɛ e yɛrɛ degun k'i k'a dɔn ko yɛrɛ de ye kuma jugu ye o tuma na ni sunna ka ban ko i kana sɔn fiyewu k'o fɔ i adamaden ɲɔgɔn dɔn kuma min b'a tigilamɔgɔ tɔɔrɔ ni kuma ɲuman tɛ o kɔfɛ nkalon tigɛ n'i ye nkalon lajɛ nkalon ye fɛn min ye diinɛ kɔnɔna na hali ni sun yɛrɛ tɛ alakira b'o fɔ a ka hadisa dɔ la sallallahu alaihi wa sallam ka fɔ n'i ye nkalontigɛla ye yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn ko jahanama wulu tatɔ don alakira ye nin fɔ k'a tani ka segin kosɛbɛ bon an bɛ ta o kan imam aliyu karamallahu wajha ala ka diɲɛ bɛɛ ni cɛ barikama ye ma jaraden fila fa asadulahi ghalibi cɛ min tanuni ka di kosɛbɛ alakira ye cɛ min tanu k'a fɔ aliyu ni ne kɛra dɔɔni so ye aliyu de y'a donda ye o fɔra cɛba min ma n'i y'a lajɛ don dɔ la aliyu ala ka diɲɛ b'a ma cɛ dɔ ye farisaku 70 de tɔgɔma ka na aliyu ma ni ɲininkali 7 ye o farisaku 70 n'i y'a jateminɛ a bɛ taa bɛn kilo 500 tɔgɔma ɲɔgɔnna de ma a nana ka na aliyu ma a ko aliyu ma aliyu ne nan bɛ ka na ɲininkali de kɛ i la ɲininkali 7 bɛ n bolo n bɛ fɛ ka n jab'a la aliyu ko a ma a ko ɲininkali fɛn o fɛn ka di ye ɲininka la ne aliyu b'i jaabi nin bɛ ahli bayitu ni tɔw de cɛ o de la aliyu tun b'o fɔ kuma bɛɛ ka fɔ a ye ne aliyu ɲininka a ye ne aliyu ɲininka yanni n ka sa yanni ne ka n tanya aw cɛla mun kosɔn ne aliyu tanyalen kɔfɛ aw ka na mɔnɛ ko hali n tun ka aliyu ɲininka cɛ in tanuli ka di kojugu wallahi tanuli ka di kojugu o de kama hali don dɔ la cɛ dɔ nana ma ka na ɲininka a ko aliyu ma a ko aliyu yala danfɛn jumɛnw bɛ minnu bɛ laada ye hakɛto kɔfɛ nin y'a sɔrɔ seyidina ali ye seli kɔrɔta a bɛ fɛ ka seli kibaru fili o yɔrɔ la a sina ka a tigɛ kɛ tan a tulofura la a ma dɔwɛrɛ fɔ o kɔfɛ a kɔntinɛna a tilalen cɛ y'a ɲininka ko aliyu k'i ma ne jaabi dɛ ko ne ye ɲininka de yala danfɛn jumɛnw b'a ka laada ye a ko i tigɛ fɛn i tulofura la mɛ i ma ne jaabi aliyu ko a ma ko yɛrɛ de y'a jaabi ko ti dɔwɛrɛ ye koyi ko tulofura bɛ fɛn minnu na ala ka danfɛn minnu na ko olu de bɛ laada ye a ye aliyu jaabi ta o la an bɛ tɛmɛ o kan an ka laɲini bɛ fɛn min nɔfɛ cɛ ka ɲininkali 7 in na an bɛ kelen dama ta la ka tɛmɛ a ko aliyu ma aliyu yala fɛn jumɛn bɛ yen min ka bon min ka girin ka tɛmɛ sankolo ani kabakolo kan aliyu ko a ma k'o ti dɔwɛrɛ dɛ a k'o ye nkalontigɛ de ye ko n'i tɛ nkalon giriya hakɛ dɔn a n'a bonya hakɛ dɔn ko nkalon ka girin ka tɛmɛ sankolo kan a ka bon ka tɛmɛ sankolo kan a ka girin ka tɛmɛ dugumakolo kan wa a ka bon ka tɛmɛ dugumakolo kan aliyu ye a jaabi nin na n'i y'o lajɛ a bi ten parce que nkalon filɛ nin ye dɔnnibagaw ka fɛsɛfɛsɛliw bɛɛ la bɛɛ bɛnn'a kan ka fɔ juguman o juguman bɛ diɲɛlatigɛ la k'a bɛɛ fa n'a ba k'o ye nkalon de ye k'a bɛɛ bangebaga ye nkalon de ye o tuma na nkalon tigɛlen k'i to sun na tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ sun tiɲɛ o tuma na sunbatɔw a bɛ ɲini an fɛ an ka hakili to nin na kosɛbɛ kosɛbɛ mɛ nin bɛ maa kabakoya fana parce que anw ka nin jamana in kan ni kuma dɔ la n'i y'i sigi ka
adamadenw ta cogo lajɛ ka kuma cogo lajɛ i ji bi misɛnya kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an b'a mɛn ni jamana kelen kan ko ni i ye tiɲɛ fɔ k'i tɛ se ka balo yarɔ o ye masiba ye o ye masiba ye o ye balawu ye wa n'i y'o mɛn da o da kɔnɔ kana siga dɛ limaniya de ntanyalen don ni limaniya fatula ka bɔ dusukun na ka bɔ k'a tɔ kɛ tɔgɔ jalan ye o de bɛ na ni nin ye i y'a ye sinon depuis ala ka diɲɛ da nkalon ma deli ka dugu kelen jɔ a ma deli ka du kelen jɔ a ye du o du jɔ a y'a ci a ye dugu o dugu jɔ a y'a ci a ye jamana o jamana jɔ a y'a ci anw ka nin jamana in an bɛ yɛrɛ ɲini min na bi mun wɛrɛ don nkalon de tun ye fanga sɔrɔ o preuve bɛ kɛnɛ kan an bɛ sangani min na komi sisan ayiwa an bɛ degun kɔnɔ mais o bɛɛ la alhamdulillah o tuma na nkalon o bɛ sun tiɲɛ a filanan ye jumɛn ye o de ye seerejugu seereya ye ka fɛn seereya i bɛ fɛn min a tɔgɔ de i tɛ fɛn min dɔn ka o seereya ka sɔrɔ e t'a dɔn i y'a ye walima ka ban ka jɔ seereya kɔrɔ i bɛ seereya min kalama nata ni siran kama bon ni fila bɛɛ bɛ ka kala baara bi n'i ye nin lajɛ nin bɛ don hali an ka feerew la sugu kɔnɔnaw la o ɲɔgɔn yɛlɛlen don sisan o ɲɔgɔn yɛlɛlen don sisan n'i taara misali la n'i taara sugu la sisan fɛnkɛnɛ sugu la e ko Adama su bɔrɛ ne ko e ma Adama su bɔrɛ min filɛ e bolo ne bɛ fɛ k'a san e ko ne ma sisan ayiwa n ka su bɔrɛ 1000 don misaliya de don e ko 1000 don ne ko o ka ca o tuma na ko o sɔn e ma o sɔn ne ma san e yɛrɛ ɲɛna 1000 ka sɔrɔ o sɔn t'a kalama o sɔn mana jɔ o seereya kɔrɔ k'o seereya ka sɔrɔ a t'a kalama a ye seerejugu seereya kɛ ala ka kisi ka bɔ a ma bon nin caman de bɛ kɛ an ka feere yɛrɛ sira kan bi i bɛ taa jagokɛla ma c'est à dire fɛn sonyɛlen tɛ i yɛrɛ halala de don i bolo i bɛ fɛ ka dɔ ɲini a la mais kana don kota kɔnɔna na i bɛ da dɔrɔn ne ka fɛn sɔngɔ ye nin ye i ka client bɛna i ɲininka de e ka fɛn sɔngɔ ye joli ye a sɔngɔ ye nin ye ayiwa o ka ca ne ma dɔ bɔ a la walima a bɛ tan ni min bɛ se ka bɔ a la i b'o bɔ a la ka sɔrɔ i ma don kota kɔnɔna na o la seerejugu seereya man ɲi a bɛ adamaden ka sun tiɲɛ pewu pewu n'a y'a tiɲɛ fana alakira de ko ten sallallahu alayhi wa sallam k'a fɔ hali n'i y'a juru sara i k'a dɔn ko baraji fosi tɛ ye a la ni sun tiɲɛna seerejugu seereya sira fɛ a sabanan ye jumɛn ye o ye kaleni jugu de ye nkalon kan kaleni o y'a to a dama ko ye i ye kaleni jugu kɛ a tilala ka kɛ nkalon fana kan n'i y'o lajɛ a kɛra kungo 2 jate de ye kɛra kota 2 de ye sisan bon n'i ye o lajɛ kuma dɔ la o misaliya dɔ ye jumɛn ye yarɔ bɛɛ b'a dɔn silamɛya kɔnɔna gulɔ min o tɛ bɛn cogo si la ne k'a fɔ Adama ne ka sin ka n kale ten ne ye gulɔ ye Adama yɛrɛ da kɔnɔ a bɛ tan i y'a ye k'a sɔrɔ n m'a ye fiyewu n'i y'o kɛ ne ye kaleni jugu de kɛ sisan n ye nkalon fana tigɛ o y'a fila bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ voilà a fila bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la ni dun ye kuranɛ lajɛ kuranɛ b'o fɔ waylun yawmaizin lil mukazzibin suratu mursalati kɔnɔna na ko bɔnɛ ni ta tiɲɛ ko a bɛ nkalontigɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye o la fɔ sunbatɔ ka janto nin yɔrɔ in na kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛ a bɛ sun tiɲɛ yɛrɛ la kaleni jugu bon bi ni i donna an ka denmisɛnw yɛrɛ la anw denmisɛnw yɛrɛ ka ko la i b'a ye a dɔ tɛ se ka daɲɛ fila fɔ fiyewu fo ka kaleni kɛ ladiriya ntanya yɛrɛ dɔn ntanya o de nana ni nin ye danbe ntanya o de nana ni nin ye n'o tɛ mɔgɔ b'i sɛbɛ fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kaleni ye wa kaleni cɛjugu bɛ olu yɛrɛ de bolo bi anw denmisɛnw caman yɛrɛ de bolo bi sabu pour que e ka u sɛbɛ dɔn fo k'u kali u ba la walima u fa la min kɛra o ka diɲɛnabɔ sababu ye fo k'u kali o la wa o de ye kojugu yɛrɛ ye o ka jugu fo ka dan sago sabu ala ka layidu de dɛ ala y'i kale de i mansa ka ɲi o i mansa ma ɲi o mansa hakɛ ale t'a to den na fiyewu a t'a to a la fiyewu ala tɛ diɲɛ o kɔ o tuma na ala k'an sababu o ye a sabanan ye a naaninan ye jumɛn ye o ye kɔrɔfɔli ye ni o de ye mɔgɔ kumakɛli ye a kɔfɛ kɔrɔfɔli yɛrɛ fana kira Muhamadu sallallahu alayhi wa sallam tumana min na ni a ɲininkara a ye kɔrɔfɔli fɔ k'a fɔ sahabaw y'a ɲininka olu yɛrɛ siranna sa o ko tuma na kɔrɔfɔli yɛrɛ ye jumɛn ye ala kira ko kisi ni nɛɛma b'a ma ko kɔrɔfɔli tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko kɔrɔfɔli n'i y'a lajɛ
mɔgɔ min bɛ ni kumana kan kumakana a kɔfɛ e tɛ se ka min fɔ an ɲɛna juguya sira fɛ mankun juguya sira fɛ ko o de bɛ don kɔrɔfɔli kɔnɔna na i y'a ye kɔrɔfɔli yɛrɛ dunna a ko fana ala kira kun tɛ kisi nɛɛma ba ma k'a fɔ ni mɔgɔ min tɛ sɔn k'i adamaden ɲɔgɔn ɲɛnama k'a sogo tigɛ k'a tobi k'a dun ko n'i tɛ sɔn k'o kɛ k'e kana sɔn k'i adamaden ɲɔgɔn kɔrɔfɔ i y'a ye ko ni maakɔrɔfɔ k'a bɛɛ a jurumu bɛɛ ye kelen ala kira de ko tɛ kisi nɛɛma ba ma mɛ o kɔrɔfɔli in ɲɔ ɲalen dɔ bi kosɛbɛ balo kɛra negela ye ji kɛra negela ye kɔrɔfɔli de kɛra balo ye bi sabu a y'a ye hali bi misiridaw la o de bɛ ka kɛ bi sugujɔ siraw la o de bɛ ka kɛ bi i tɛ maa fila sigilen ye ka baro ja fiyewu ne tɛ dɔ kɔ la kan ka dɔ fɔ a kan bɔn o to yen ala kɛra ko kisi ni nɛɛma b'a ma kɔrɔfɔli yɛrɛ jurumu na belebeleba dɔ de don pour que kɔrɔfɔli jurumu ka yafa i ye maa min kɔrɔfɔ ko fɔ e ka taa o tigilamɔgɔ fɛ k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ karisa ne de ye nin fɔ i ma n y'a fɔ tan n y'a fɔ tan o tumana n nana ka na yafa ɲini fɛ ala kama yafa n ma n'a tigilamɔgɔ sɔnna ka yafa e ma o tumana ko kɔrɔfɔli jurumu bɛ se ka wuli o de kan mɛ hali o yɛrɛ la i y'o kɛ i nimisara i nana ka na yafa ɲini a sɔnna ka yafa minɛ i bolo i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i y'i sɔn minɛ i ma sɔn k'a kɛ bilen fo ala sɔnna i kɛra alijinɛ kɔnɔden ko alijinɛ kɔnɔden mɔgɔ laban bɛɛ bɛ don minnu ɲɛ k'o de ye yafa kɛra mɔgɔ kɔrɔfɔla minnu ma i y'a ye ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam o tumana mɔgɔ kɔrɔfɔ ala b'o fɔ waylun likulli humazatin lumazatin i y'a ye ala ko ten k'a fɔ ko bɔnɛ jahanɛmɛ waylu ko o bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ kɔrɔmatigɛlaw i y'a ye kuranɛ bɛ ka nin de fɔ tan nka o ɲɔ ɲamɛ i n'a fɔ kuranɛ aya in yɛrɛ ye fasen bɛ ka bɔ yen de k'a sɔrɔ a bɛ yen tigitigi ala ɲɛsiranya de dɔgɔya bɛ na ni maakɔrɔfɔ ye n'a sɔrɔ kuma bɛ faamu a duurunan a n'a laban o ye jumɛn ye o de ye ka muso wɛrɛ filɛ ni nɛgɛ filɛli ye sunbatɔ fɛ i y'a ye o ɲɔgɔn bɛ koyi yarɔ bi kɔni o ɲɔgɔn bɛ bon surtout anw ka jamana in a ma nɔgɔ dɛ a tiɲɛna pewu a ma nɔgɔ kuranɛ dun ko ka fɔ de n'an bɛ tɔgɔma an ka ɲɛna filɛli suli walima an ka ɲɛna filɛli suli n'i y'o fana lajɛ kuma kɔrɔma de don bon nin kumakan in n'a faamuyara ka baara kɛ n'a ye i b'a ye a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ parce que ɲɛna filɛli dama ko tɛ sabu alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ten adamaden ɲɛ cungo fɔlɔ haramu kan k'i b'a ye dusukun t'a kapte i y'a ye dusukun t'a ta mɛ ni ɲɛ balila ka cun haramu ka siɲɛ kelen ko i kana sɔn ka ɲɛ segin ka jɔ a la tuguni n'i ye ɲɛ segin ka jɔ a la ko siga foyi t'a la o ɲɛ jɔli filanan in k'o bɛ na ni hakilinan dɔ ye ko sitanɛ bɛ hakilinan dɔ don i la n'i seginna k'a jɔ tuguni ko sitanɛ bɛ na pilanw de jigin i kɔnɔ n'o ye alakota pilanw ye ko siga foyi t'a la i bɛ ŋaniya dɔ siri i y'a ye o dun jamana kelen in fana kɔnɔ sutura yɛrɛ da magali o ra bi a kɛra baara ye kɛlɛ don dɛ ni kɛlɛ de tigɛ maaw la sutura ko kuma i b'i sɛmɛ ala de la sinon ala ka jɔnw tɛ i b'i sɛmɛ ala de la k'a fɔ i y'a ye ka sutura ko kuma fɔ sinon a ma nɔgɔ o la i k'a dɔn muso wɛrɛ filɛli ni nɛgɛ filɛli ye a bɛ sunbatɔ ka sun tiɲɛ o ye muso wɛrɛ ye muso wɛrɛ dama tɛ hali i yɛrɛ furumuso la k'a filɛ ni nɛgɛ filɛli ye fo ka taa nɛgɛ wuli a bɛ sun tiɲɛ i y'a ye sunbatɔ ye ni sunna ka ban o tuma na ɲɛna filɛli ka kɛ ɲɛkisɛ y'a ye mɛ dusukun tɛ ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra i k'a dɔn a ka ca la i bɛ kisi ka bɔ nin kɔta in ma o la n hakili la ɲininkali minnu kun tɛ kunna an n'a ka bɛn nin sanga in ma o ye nin ye ala sɔrɔ o faamuna i ni baraji o dakuruɲɛ fila in na an bɛ kuma segin Modibo Ba ma ka bɔ Kulukoro ayiwa Modibo ɲininkali min bɛ ka tɛngu e la i ka foli kɔfɛ fusabanciya jumɛn yɛrɛ de bɛ sunkalo la o de ye ɲininkali fɔlɔ ye masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا
إنك أنت العليم الحكيم أمي تنادي على في أكان كيشي كان تناك بواك جوان كنا نقول تورما نوي إبليس الله إنوي ربي على كدوا ناتشي كسلك محمد كيرا فلان كيرا لبا صلى الله عليه أنا سمعوا نما وناك سابو أني ما هو ما تورا كفوق تاسي لا هرج جودونا أما إن الله في على كان فرج جماعة آمين يا ربي أمي فوليك تلبينالي نمو بالا كسبة كفوليك أبارك الله كلي بلا جلنا كسبة كرنا يرى عن الدينغ نوي أرماي أمي فوليك لا كسبة ما شاء الله أما إن الله في ربي تلسوي على كاتانيا آمين يا ربي على كجدني سلامي على كوسام آمين من بعد جلاك ونسبتي بمين يا رب جلاك ونقيا آمين على كلا هرم كوسام صلي على محمد سلم نام براي يا فوتشو يا منا أمي الله تنوكا بركدا وكاكا أمي واتي منا نوي سونغولوي ني واتي بدي والله واتي ولا بلي ديني كسبة قرآن يركوتي نوي أم كرمك بركة فوسيسا سورة البقرة كسبة يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ألاكو هي أو من قدر على لا أكادوني على يشون واجبي أو كان كسبة ina fo nya wajibi am ton ko chogomina min ko na awnye wallahi me shun kunye muye la allakum tattaqun كسبة aka sika sira alanye sungolo banen ko fe alan siranye ka sika sabatila dusukuna wallahi ma shun no benina ni ala don ba do ku shu yere kumba do jume tazkiyatun nufus ka sika ni sanuya ka ni bok genka bo ala kutala wallahi udi fewna bilibili bayre che ski ni prona kote ko ni ba ansama ka ta sira jugu da madika abana okmana ni ma misri nina kum korona rabo fani wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa wallahi ni ma misrana alanye ka sray ma joronye ka sra ka fo lahara jodo kini alabina ta jo alabina ti nyininga ka fen kelingele bela jelina ani ka bara bela wallahi ko ka klat unki ni kele ka bo ajanye kula ala ko tigila mogode aljina ko dewni ko wa shuinde be andego o baraina kasika ni sanuya ka bo jugumana ko shunde ba ande mola wallahi wala ala ko tuguni ko shunde ba ta misra alanye wa ni mami ala sira soro ko de aljina diwi abana ala bo fanya qur'an ko yoro chama wa inna lil muttaqin mafaza jorba mi ala bulullah hara joro no aljina ko abla mi ala sira bawdi ni o ala ko shunde be ambla ala sira nyana wala o shunye fem badi o suyin fisamantala yana ka se sun yɛrɛ farida ye jumɛn fɔlɔ kosɛbɛ sigi n'an y'a faamu ka ban k'a fɔ ko sun ye farida dɔ de ye i komi seli ye farida ye cogo min na sawmu ramadana faridatun a ko sunkalo suni k'o ye farida di silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan o kumana ni sun kɛra farida ye o kumana sun yɛrɛ farida joli de b'a la o kumana ناي كتابو فلا كتابو من بينو بيقولكوا الأسماوي وانيا فانينا والله ومن شروط صحة الصوم النية السابقة للفجر سواء كان فرضا أو نفلا والنية الواحدة كافية في كل صوم يجب تتابعه نيل اسمتيغا كماي أكويو شو يرى واجب شرطو نيا كنا شرطو no ya fardai ko fola ko ngani yadi Allahu akbar we ngani ye ala kira ba fa ne man kishi bai ako innamal a'malu binniyat wa innamal likulli mur'in ma nawa araman ne kuma bade de ko ikaro bara bebi kenin ngani ye o koro bara bebi nya ala fe ni ngani ye bara bebi si ala mani ngani ya ke ko nyuma ala wallahi bara o bara niya ke ni ngani nyuma tala ti si alama ai ukama hala nga selula chama mi seli ni masenga na siri chukula tanya da birka walido wala fika nga nyinde famu ka troka akekanya wallahi o shun fene ko shun fene farda o yenga ni yasir lidi ka nga ni yasiri o ya folo folo wala ngare fene bisri watu jume kalo yele ko fe yani ka tasi fadir kena chilima ko sobe o kuma ni nga ni yasiro konnana o nga nyabi wasa we ngani jume na fara kalo jora o kuma na ikanga ni asiri shufe yani ka ta fajiri kana chilima ala nya ngani asiri e de shun kan ka wajibi ni ala sunna mina sungole mbeshu
donc don ba ko ni ala sona ko ni o faraka hal ni wase ka beshu ala ba dafalen dima Allahu akbar islame ka bara ni ba ke afoni ala sona ma o ko ni o ngana siri ka fo mina sungole beshu ni ala sona ma o ko ngana bi siri kalo yele ko fa ka tase ka kon fajiri kene chilinya kosobe o ngani yi an kan go siri baro mo do be no uteni famuya ayi uta do ko kalo yera ko bashtala suguri mo nga dumini ke abana ima shunde ibi ngana inde siri ka fo ibi kalo beshu kosobe baray be ngani indi sili ngani yai shu ngani yai jagabo ngani yai hiji ngani yai wa hal bara nyuma fenfe be ngani ibi ngani faraka abana pour ala ma ko seka jo barayna baranga seki nafa be ngana nyuma sirli de barala o kuma na shun ko ibi ngani ya siri shu fedi ka kon fajiri kena chilinye akara bi ka farda de shun ibi ka nafla de shun ngani ya ko ni nje wajibi o kuma ngani ya infene ni sungalo do ko ngani ya kelembi bo o kuma na sungalo be konnana ka ngani ya kelen siri ka fa ala mina sungalo be shun ka bi kalo yedo ko ngani ya bi bo en tant que ni shuin matige bulu sirala bana yi ngana kibina sungolo beshu nga bana yi mine walma ye musoyi ka hayda nana we shuin tige o kuma na ni o tigara ni bina shuin continue ko fe wala dongo do bi ngena kura sirisa Allahu akbar o kuma na ngania o kuma na kelembi bo en tant que ni shuma tige sirala wallahi o kuma na we kiti dowi وكوا فلا بد من تتبيب فيه كل ليلة ودي ني مغم كا شون تكرا سرالا واجبي كوندو كوني دونغوري كان انا كراس ريسا الله اكبر ها كمان بشو وتني كده وتا اي كمان تا دو فن ولا بوني دي مان كدرو شونتي ده وتا دو مالا كافا مودي ام امين يا رب ويا فردا فوري شون فردا فلانا ودي جمعه ومن شروط شيحه الصوم ترك الجماع والله وكما نكو شون فردا فلانا جمعه no ودي ka fonyo ya tui sima nyo ya ini fulmuso che ko dabla sungule kile fila konnana ka bo fajiri kene chilila ka tasi fo kile benina o kuma na ko tui le shun farda doy wallahi wori nyinnindo o kuma na asabana wal akli washurbi wa kullu mufdirin min tulu'il fajr ila ghurubi shams o kuma na asabana odi ka dumini tui ka jifna tui ani shundige fen to klingere be ka bo fajiri kena chilila ka tasi fo kile dem benina o kuma ni fens namodo be kan jekani ndo o kuma na ka ngania siri wani ngania siri ngana kilembi bo ngani kan ngania tigara sirala o kuma shugo ngania to sisa fo ka ta ka shun to dafa o kuma ni fena shuna o kuma kana gere musula simenyo kana tumeni musuche fo ka shunti o kuma fo ta shunti wati mina o kuma sabana wodi ga dumini toy ka jitoy ani shuntige fen to kilingile bela jeni ma ni ne shun fardai minu mini nendo ka kefolo ala ka famu diama amin ya rabbi o kuma ni bara mi fleni ni ne kanga don islam kefe kasro ka ke ani islam muso wala kulli muslimin wa muslima wala bela jeli o don ba fen ko ni shun laje ko shun klame ka tasi claro sawadima Allahu akbar claro saba وفلا جمعة صوم الأموم وصوم الخصوص وصوم الخصوص للخصوص سويني فين سبادي الله أكبر وكما فلا جمعة صوم الأموم ودي كشون كدمني يكاتوي كجي يكاتوي وكما نفهم نبشون شيء وكما نقولو توي أبي هو كوي شون مرتبة فلا صرو okuma na utabane de shun martaba flana jume ni shuna okuma na daka shun nun ka shun nye fla ka shun klo ka shun bolo ka shun sin ka shun nyamana ka shun okuma ni fene fika ni shuna ka fanye jito ne te jimin te dominike utabane de fo bolo ni sempolo to uluka shun abana donc o shun martaba flana okuma na do fene ka shuini a martaba belebele o jume o de nimo don o de sawmul khusus kerengere ne ka kerengere ne ka shuni
o ye fɛnba ye dɛ kosɛbɛ bɛɛ tɛ sola dɛ karamɔgɔ ayi o ye jumɛn ye dusukun ka suni Allahu akbar o ka gɛlɛn dɛ karamɔgɔ o ka gɛlɛn bɛɛ tɛ se o la o de ye sun na belebele yɛrɛ ye bɛɛ tɛ se o la bɛɛ tɛ se o la ni sunna kana dumuni kɛ kana ji min kosɛbɛ i bolo kana don haramu na da kana haramu fɔ Kosɛbɛ. ɲɛ kana haramu filɛ o kuma kana taa haramu yɔrɔ la Tiɲɛ. o kuma kana kafoɲɔgɔnya kɛ Allahu akbar o kuma o ye senpɔw ni da bɛ sunin sa Tiɲɛ. o kuma belebele in sa o de ye o kuma ko i dusukun fana ka sun ka fara nin kan Allahu akbar dusukun ye fɛnba ye dɛ kosɛbɛ e ma ne kuranɛ ta k'a lajɛ kuranɛ sura min bɛ yen ko suratu shu'ara'i kuranɛ sura 26nan kosɛbɛ a aya 88 Naam. ka taa bila aya 89 kosɛbɛ ala bɛ kuma yin ala ko cogo di naam بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم wallahi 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 ala ko lahara jodo nasira hay ko do mbadu de wallahi ko donde do war caman ben kun Cɛ. ko ti mogonya lahara de ayi ni ka den ka can cɛ ko ti mogonya lahara ayi uti ma nafa lahara de ala ko fɛn jumɛn bɛ mɔgɔ nafa lahara kosɛbɛ fo n'a kɛra maa min sera ala ma ni dusukun kisilen ye kosɛbɛ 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 o de ye dusukun min bɛ sun wallahi ala ko lahara olu de bɛ tɛmɛ ka don alijinɛ kɔnɔ kosɔ alqalbu salim ala k'an fara o kan ni ka gɛlɛn dɛ karamɔgɔ masha Allah o kumana dusukun in de ye fɛn bɛɛ hali ni bɛ seli la o kumana f'i ka dusukun in de fara i ka seli la kosɛbɛ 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 an caman ka seli an bɛ seli farikolo bɛ seli mɛ dusukun sen t'a la ayi o tɛ seli ye dɛ ayi o bɛ munna mɛ n'i bɛ ka seli farikolo bɛ ka seli dusukun bɛ yen ka fara a kan o kuma n'i fana bɛ sun Cɛ. kana kɛ n tɛ dumuni kɛ n tɛ ji min dama ye dɛ dusukun ka sun ka fara a kan farikolo kan kɔrɔ kana miiriya jugu miiri wallahi o kumana kana ŋana jugu ta ka maa sɛgɛrɛ i ŋaniya da ala kan i miiri da ala kan kosɛbɛ o kumana nin de ye fɛn ye min ka bon sun yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ dusukun ka suni o ka gɛlɛn dɛ o ka gɛlɛn ala ko ni maa o maa sera ala ma lahara jɔ don ni dusukun kisilen Cɛ. o tigilamɔgɔw o de ye alijinɛ kɔnɔdenw ye wallahi olu de bɛ tɛmɛ ka don alijinɛ kɔnɔ bi ghayri hisabin k'a sɔrɔ ɲininkali t'u ma kosɛbɛ nka a ka gɛlɛn dɛ parce que dusukun de bɛ ala ye o o bɛ tiɲɛ ɲɛ min filɛ nin ye a ɲɛ tɛ ala ye ayi dusukun ɲɛ dɔ de bɛ dusukun na o de bɛ ala ye tiɲɛ o tuma na o ɲɛ in i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ pour o ɲɛ in kana tugu o kana fiyɛ o kana fiyɛ dɛ o bɛ tiɲɛ ni nin fiyɛna a bɛ ɲɛ o awɔ o tɛ nka ni kojugu ye. dusukun fiyɛna o kojugu b'a ye dɛ baara sɔrɔlen sa dɛ o kɔni o kuma na ni dusukun de bɛ ala ye o o bɛ tiɲɛ dusukun de bɛ ala ye wa ni dusukun ye ala ye dɔrɔn baara bɛ ka ɲi hali ni dɔ in fiyɛna baara bɛ ka ɲi a bɛ ye nka ni dusukun fiyɛna o ye baara tiɲɛni Pewu. ala kana dusukun fiye Amin, o kuma nin de ye sun nafa ye o kuma na n'an sunna Masha o kuma na da ka sun farikolo bɛɛ ka sun dusukun ka sun ka fara sun kan o la sun nafa ye fɛn min ye an b'o sɔrɔ ala k'a faamu di a ma bira yɔrɔ ma kɔsɔn sali ala hamadu komi waati ba t'an bolo n'o tɛ an kɛn bɛ ka wala min sɛbɛn ayi ni ala sɔnna ma sɛbɛnni in kɔnɔ yɛrɛ an bɛna i bɛna walanda in tɔ lase ni Inshallah, ala inshallah. sɔnna ma an bɛ kuma kuncɛ kuma di bagayogo ma a ka foli kɛ a kanubaw ni lagɛbaw bɛɛ lajɛlen na ka kuma di Modibo fana ma i fana ka foli kɛ Inshallah. an ka sɔrɔ ka émission kuncɛ inshallah ayiwa alhamdulillah nin sanga in la an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen kelen kelen fo kosɛbɛ k'a daminɛ yan ka se fɔ Kati an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka se fɔ Kati Sebenikɔrɔ nin sanga in na ka foli bila an ka sedi ma n'o ye Sɛki Sherif Usman Madan Hayidara a bɛ Jankinɛbugu la nin sanga in na an bɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ barika da k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ olu minnu ye an ka diinɛ ɲɛmaaw ye bi k'a ɲini Ala fɛ ɲɛmaaya in Ala tigɛ ko ɲuman Ala sago la Ala k'o di an n'u ma Ala k'o mɛn an kɔrɔ ka aw yɛrɛ kelen kelen bɛɛ fo ka aw barika da y'a fɔ cogo min na a bɛ ten komi sanga ma labɔli kɛ mais ni Ala sɔnna don nataw la inshallah an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan yan o kɔfɛ hakɛto bɛ nin kan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Modibo naam i ka kuma kuncɛ kuma ni alhamdulillah n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na yan'an ka foli kɛ kira ka hadisa kelen bɛ yen n b'o kɛ k'a kuncɛ kuma teliya la kira ko n'an tun y'a dɔn hɛrɛ min bɛ sunkalo la k'an tun b'a nata ko san bɛ ka kɛ sunkalo ye o kɔrɔ ye mun ye ne ni aw n'o sunkalo kelen jɔra an k'an cɛsiri an ka ɲuman caman kɛ parce que ɲinanta y'an sɔrɔ yan san wɛrɛ ta b'an sɔrɔ min mɔgɔ t'o dɔn an t'o dɔn dɛ o kumana an k'an cɛsiri an se bato fɛn fɛn an se ɲuman fɛn fɛn an k'o kɛ
an kana jigida san wala takade parce kira ko here bawde bala wallahi ko kuma na mai ala fala ko no yamma ambe foli ke tilise nyu mo gola ka foli ke an karamo bela jelina ka foli si erema ka foli la si an kanuba kilingel bela jelima ani ma be kan laje me foli si bela jelima ko ni wati na antna nyamana me ni wati na me kuluguru me ka ta tafsir ke misri bala o kuma na yoro ka jadoni o asibe ala me se ka sira soro kana ka se kana walanda in to la si inshallah muna me foli si silame bela jelima ani ma be kan fle ana kanuba bela jeli ka ni ala fe ala kan signi nyama wala chama ka ala kira horma ko so bi jahil mustafa salli ala rasulillah ne ra dinga ka foli kamena masha Allah bare ne de nyana uma ali sine amulu be ne fe ami do de ke sungala hono amina bato munu ke ala kamine amina bato munu ke ala ka ke jumu ya fa ami hineli mi ke nyogona ala kamina ala ka ke boda ala ka jamana ko sunu kala mini man kamini nyogon famuya baliya min be ala ka ba ala kana ben kile nga jamana ala ka nga jamana ja suma munu be ambulo ni anjigi be uka ala ka suma munu fananye ala ka nga nyina ja kele ala ka ba ala ka mali jakata me nyi be ka ala ka nan be mali kono ka be nyi be ka ala ka mali ke mali bay ala ka mali ke mali bay ala ka man kay ba nyoko faka nyoko burja be ban sababu nabi sangulo la ala ka jigi nabi du ko lu jugoro ala ka koy abi corona abi klebe be bane be ba ala ko bo ala ka danaye ala ko ka ala kama kira kanu koso ay lulu beytu kama alqur'ana ya rabbunya kama sungalu bayin la horoma kama an karam go rabbunya kama salli ala rasul sallallahu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim hadal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin allahumma salli ala sayidina muhammad al-fatih lima ughliqa wal qati'il lima sabaqa nasil haqq bil haqq wal hadi ila siratikal مستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله أقام واتدما إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين